Ambalima bamananka meno malikono ani maliko ka nga fuli ani walimando obe ka taw kelingile na bela jeli ma fo yan fo sigorola ka fo nyana ko bismillah ka bi bamananga kuna foni sorlem kene kono mimina wala li chamanke awiye kuna foni yawla Sherifla duba kafara silamea demeton ansaruka ube ziara ba mi laben dunumana wala sa ka sekata duwa donke ani ka sekata duwa nyini kanyeshi al silamea demeton ansaru nyejoro ankara mgoba asid Sherif Usman Marani Haidara alika dembaya mgo fatuluma obara tako konontona onundu na dunumana ka ofeno ka ben alamsado novembre kalu kilita ani duruma laben chama olude feretigera ninko sigise kan wala sa ziara yin allaben biseka sabati chogamna commission d'organisation ni oye ziara laben ba jekuluye oluye fereo ani dabali chama ndi sigise kan obara kama wala sa ziara bayini o kana sigira dunumana akaseka ke wasa ani hereni baden konnana anga mo munu metamala dunumana ka ofeno bara en kadara konnana alhamidu badini ani akajatala Abdoulaye Sogodo usera kan sama femuna anga je angolu laje ina fo san o san ziara ke baw bora ko konokulu dien seleke nani ni ka donyumana segere no ye yoro ye anga manyuma shu dalendo yoro mu no doye amba ajaba fune Traoré ani Mohamed Al-Madani Aidara ni chamat male wele fa nale islamaya demeton ansaru nyejoro karamogo a Seyd Sherif Usman Madani Aidara dingay ziara o wati kerengere ni islama ka nyenema ya kono wati mungono abetama ke ni kata duwa ke anga manyuma shu yo dayoro la anika alawele hamina ko la ni manyuma su nlo horoma ko son ko nyene sa karamogo kanu parce que ambe na ka feona amba baraji soro ambe na ni hamiyo ala bu beno ko yanyi wole kam sila ya ambe duwa ke karamogo ala ka manye fe ambe na duwa ke taba munye ala ka hinawla ala ka nyero nya kan ta do kono ho sanja ntemene ne kon nana ne koromso santa an duru afurula maden soro anyo ko beke anye fam be la bore amasa den soro me alala an nana ya osana ne koromso den soro ne koni bu foku barigada ka duwa ke suye ala ka yen usa mani yambe yanye aywa anana hame munu jirula o ya ngadimba ya tafanga ala ka ka ngani njomba nun kama o munu nyake ande nga furuko kaseka na hamu jira ala ka yafuma ala ka nyiru hamudla anana no hame chama de aywa kana jira nga ambi ulude do an alache nere jati ne numuye nde lakana ni hamido ye adlala donyumana ziara ale joyoro ka bun islamaya dina demeton ansaru yoro o ka wuli ka jokono nana o ye bara bolo fara chama sigi senka mumba to ziara be siga ke hakli sigi ani lafia kono nana ni ka tama ke damuye o bara bolo fara do be talike ziara ke ba o ka lakana fuka tabla o ka kene ya koma ani ku ka bolima fe on koloshi chogo mina ziara be siga ke hakli sigi ani basigi kono nana ziara on me bara minke we amina bara fama kumbeni kamoko kuna funi ubse ka hakli tu yera la togomina toro kana usoro ngani ko yorom na ko kumbeni e ba fo yoro la ko soroli e munye e mana kumbeni ke tugo latika bike oni latika e munu soro namse ka munu mbara ke sur place ambo barake nanse ka munu mbara ke sur place bara kan ka yoromna ambo nyira olula utakali noko yali ye ko barake anga barake regrene o ye femi ziara o ka Usman Sherif Madani Haidara deme parce que abora Usman Sherif Madani kola akara diebe de tay bon on tay mi ni ziara sera ami faraka pour que mobilitigi minnu bina ani adama de minnu bina pour que ka se ka lafiya di uluma mɔgɔw na cogo ka ɲɛ si kana se ka si tɔɔrɔ bɛɛ ka don hɛrɛ la ka tila ka bɔ hɛrɛ la an ta kɔni ka mototigiw natɔ la sabali moto kan ya jɔ yɔrɔ min nɔ k'o yira u la u kan ya boli dɔɔni k'o ɲɛfu ɲɛna o segi bannen kɔfɛ ni mototigi min nana an b'a ɲini u fɛ u ka bie minɛ bie min bɛ d'u ma u k'o bila u kun k'a ɲa kosɛbɛ i ma perese cogo o cogo kana girin ka moto jɔ ka taga sɔrɔ bie ma d'i ma quoi o de ka gɛlɛn an bolo dɔɔnin na parce que mina bɔli kuma ma se kuma ka ca da la dɔɔnin quoi bon ni bie t'i bolo dɔrɔn a ma nɔgɔ nka ni bie b'i bolo dɔrɔn problème foyi t'a la an b'a bie fila lajɛ dɔrɔn k'i bila ka tɛmɛ ziara alabato ani alawele yoroy nga ka faro beka muye ferelikelaw ye o fana bu ta soro kerenkerele yala donyumana kan baw ziara kelen do sawiye ka chama fara donyumana yiriwa kan
bon zara kɛnɛ anw min nafaba de sɔrɔ a la anw yɛrɛ don manakaw ye mais ni a don sera anw min na an ka minɛnw sigi yan ka feere kɛ fo ka taa se mawuludu ma an bɛ feere kɛ don o don wa marché yɛrɛ dan don. bon tiɲɛna anw di karamɔgɔ sara sɔrɔ quoi depuis kununw la feerekɛlaw ka ca y'a bɛɛ y'i ta sɔrɔ quoi san o san nin kɛ quoi depuis zara daminɛ ni an ka baara ye quoi voilà an bɛ finiw feere an bɛ furaw feere an bɛ wusulanw feere bɛɛ kɔni bɛ ta sɔrɔ bon vraiment an bɛ ala tanu quoi. don ɲuman ziyara kɛnɛ kan alabato baara caman bolo dalen don n'o dɔ bɛ tali kɛ wajuli kuranɛ kalan duwawu ani ala wele caman ka ɲɛsin an ka maɲumansiw ma. alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔba Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara ale ka denbaya ka fara ansaru kan u ye ziyaraba kɛnɛ labɛn i n'a fɔ komi u bɛ deli ka labɛn cogoya min na san o san kɔrɔlen ko don a kɛra laada ye u fɛ ka taa duwawu don kɛ ani ka se ka taa duwawu ɲini kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔba Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara ale ka denbaya mɔgɔ fatulenw ma o laada o ma wuli u fɛ san o san o bɛ kɛ donmanakaw fɛ yen nɔ ɲina donmanakaw fɛ yen nɔ ziyara in a ye silamɛ bayirika de fara ɲɔgɔn kan minnu ni olu tagara ka taa duwawu don kɛ ani ka se ka duwawu ɲini kɛ karamɔgɔ Haidara ka denbaya mɔgɔ fatulenw ma fɛn minnu sɔrɔla ka bɔ o kɛnɛ kan Abdul Karim Sako ani Fuseni Keita fɛ an ka jɛ an k'o fana lajɛ. ɲina san 2018 ziyara don ɲuman na a tako 9nan o labɛnna an karamɔgɔ Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara a ka denbaya fɛ ziyara min n'a dabɔra ka taa duwawu kɛ banbaatɔw ye kabini karamɔgɔ Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara a ka denbaya la fo ka taa se silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ma nin y'a tako 9nan ye san 2018 nabaw nana ka bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o hukumu na karamɔgɔ caman ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka na duwawu kɛ banbaatɔw ye wajulu kɛnɛw sigira minnu ye tali kɛ ziyara yɛrɛ kan nafa min b'a la silamɛya kɔnɔ an kuntigi Muhamɛd kisi nɛɛma b'a ma a yɛrɛ ye min fɔ a kan o wajulu ye tali kɛ olu n'u ɲɔgɔnnaw kan caman y'u ka nisɔndiya yira ni ka laban ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin banbaatɔw ma ani an karamɔgɔ Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara yɛrɛ. an bɛ fɔlɔ k'an karamɔgɔ fo fɔlɔ Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara sija ani kɛnɛ ani lafiya ni laban ko ɲuman ala k'a d'a ma. alhamdulillah nafɔ caman bɛ ziyara la a fɔlɔ ye an karamɔgɔ tɛ foyi kɛ ni kun t'a la ou bien ni dalu t'a la an bɛ dugawu de kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ma ala k'o dayɔrɔ suma dunan fɛn o fɛn kɔfɛ ka na an bɛ ala deli ala kana n'o bɛɛ ɲuman ye. alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala barika da ka ala waleɲuman dɔn vraiment ala min ye ɲina ziyara yira na an b'a ɲini ala fɛ ala ka san wɛrɛ ta yira na an karamɔgɔ an bɛ dugawu de k'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen vraiment mawuludenw fana bɛ sira fɛ ka na donc an bɛ dugawu kɛ ala k'u ɲuman doya ala k'u ɲuman se anw yɛrɛ ma. i ni minnu jɛra ne na julu su kunna k'a fɔ ala y'u minɛ ji dɔgɔya u seko tɛ ne yɛrɛ mɛn o mɛn don dɔ ni ɲɔgɔnna bɛ n fana ɲɛ n'i ye hakilitigi a bɛ ala yir'i la a b'i bila k'i ka ko kɛtaw dɔn k'a kɛ ala sago ye parce que i b'a dɔn a tɛ taa k'i da n'i y'a lajɛ o sira kan i b'a sɔrɔ wajibiba don silamɛya kɔnɔ ani adamaden yɛrɛ ye ka dugawu k'olu ye ala bɛ sɔn e min fana bɛ dugawu k'u ye ka hɔrɔnma sɔrɔ o fana na ala bɛ sɔn. wala an bɛ karamɔgɔ fo k'a barika da walahi a ye siraw jira n na o la jɛ kɔnɔna na n'an nana miiri k'a fɔ ninnu filɛ nin ninnu b'anw ɲɛ kira bɔnnaw don u b'an ɲɛ ɲumanya la u b'an ɲɛ baara bɛɛ la mais ala sɔnna ala ni olu de ye mais ka tila k'olu faga anw n'an ka jurumu ala ka tila k'a muɲu anw ye fo ka se bi ma donc ka tila k'a ye k'a fɔ ja ala t'a to a nin na kuma t'a jugu ma o kumana k'a ye anw ninnu bolo tun bɛ minɛn kelen an bɛ ka dumuni kɛ mais nin y'olu dalen kaburu kɔnɔ bi a bɛ anw yɛrɛ a bɛ ko dɔ bila an dusukun na a b'a to an b'an labɛn an bɛ labɛn kɛ yanni don dɔ cɛ don min bolo t'an sɔrɔ don min na o la n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn an b'a ɲini ala fɛ an bɛ ka dugawu minnu kɛ balima ninnu ala ka hinɛ s'u ma ka ɲini ala fɛ hami minnu bɛ anw yɛrɛ la diɲɛ ni lahara ala kana an malo ala kana an labila ala kana an malolen se u ma. ka jama fara ɲɔgɔn kan ka se nin hakɛ ma o tɛ baara ye min ka nɔgɔn o hukumu na baara labɛnbagaw y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen taara u fɛ walasa baara in bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na k'a sɔrɔ baasi ma ye a la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma kabini lakana sira kan fo ka taa se kɛnɛya ani dunkafa sira ma walasa ziyara a bɛ se ka kɛ basigi ani lakana kɔnɔna na cogo min. komi a b'a kalama événement fila in de gɛrɛlen don ɲɔgɔn na n'o ye nin ziyara nin ye ani mawuludu an bɛna na ale fana ɲɛnamaya tile damadɔ bi kɔfɛ donc a fila pratiquement a fila labɛn bɛ don ɲɔgɔn na donc vraiment an ka commission d'organisation mɔgɔw kɔni u bɛ wuli ka jɔ la a bɛ ɲini ka kalo fila bɔ pour que vraiment ni événement in a bɛ se ka labɛn ka ɲɛ cogo min na parce que san o san dɔ bɛ fara événement in a y'an ka kan donc o la chaque fois fo ka fɛɛrɛ kuraw bila sen kan min b'a to
baaraw bɛ se ka kɛ nimisi wasa kɔnɔna la donc nabaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na. Fɛn min don karamɔgɔ Hayidara ale folida t'an bolo sabula mɔgɔ don barikatigi don n'ale ko ko daminɛ i b'a sɔrɔ o ye Ala ko de wa Ala ko dun fana o tɛ to kɔfɛ a bɛ taa ɲɛfɛ de donc o la an kɔni an bɛ jama de fo anw ye dunan jatigiw ye an kɔni bɛ a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ olu ka dunanw de bisimila ka ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔkaw anw ka place di dunanw ma olu minnu bɔra yɔrɔ jan kan an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ minnu nana ziyara in na an bɛ dugawu mun kɛ ka se banbagatɔ ninnu ma Ala ka hinɛ s'u ma Ala ka hinɛ se sherifu ninnu ma ani silamɛ su bɛɛ Ala ka hinɛ an yɛrɛ ka silamɛ su bɛɛ la ninnu kama Ala k'an yɛrɛ fana ka hamiw dilan ninnu kama. An bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara an b'a fo ka barika la ka dugawu k'a ye ka foli lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma. Bi an bɛ ziyara kɛnɛ kan don jumɛn na yan ni Ala ka diɲɛ ye min kɔni b'an bolo dɔrɔn ka lase jama ma o le ka foli di jama ma ka ɲini Ala fɛ Ala ka ni bɛɛ ɲuman ye a hɛrɛ la ziyara min bɛna kɛ ka kɛ kɔrɔta ni wasa kɔnɔ Ala k'o k'an ye dugawu minnu bɛna kɛ Ala ka dugawu bɛɛ minɛ an karamɔgɔ yɛrɛ sijan ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'o di a n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen ma. An balo dɔnna k'a fɔ don jumɛn na ziyara ni y'a ta ko 9nan san 2018 ale kɔnɔ jama de fara ɲɔgɔn kan ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kabini Mali la fo ka taa se diɲɛ jamana wɛrɛw ma farafin jamanaw na fo ka taa se nansara jamanaw ma. San o san ziyaraba min ni o bɛ boloda ka kɛ karamɔgɔ Hayidara ka denbaya mɔgɔ fatulenw ma a ka foro la don ɲumanakaw fɛ yen nɔ Safo commune rurale kɔnɔ ɲinanta o kɛra ka bɛn alamisa don ma baara in wasa sɔrɔli kama jɛkulu o jɛkulu ni olu de sigira labɛn kama n'u ko o jɛkulu numa ko sous commission o kelen kelen bɛɛ lajɛlen de a jeniyɔrɔ fin walasa ko in ka se ka kɛ wasa kɔnɔna na o jateminɛ kɛra Samayira Sanogo a n'a ka jatala Muhamɛd Tarawele de fɛ u sera ka fɛn minnu sɔrɔ o la an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. E n'a fɔ san tɔw la silamɛya diinɛ kanubaw bɔra kosɛbɛ ka na silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɛyɔrɔ a Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara ale ka foro fa walasa ka se ka tali kɛ ɲina ziyara baaraw la minnu bɛ sigi sen kan ka tasibila ta ka ɲɛsin a ka dudenw minnu bɛ yen ni Ala ye olu dayɔrɔ bɛɛ ye ma walasa baara in ka se ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna na fo ka se hakilisigi ma sous commission bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔw caya ka kɔn bidon ɲɛ ni labɛnw ye minnu na kɛ sababu ka baara bɛɛ lajɛlen nɔgɔya a kɛbagaw bolo. Labɛn caman b'an bolo pour que mɔgɔw kana se ka minɔgɔ parce que n'i ye foro yɛrɛ lajɛ foraji dama dama b'an bolo yan minnu bɛ ji da an ma ka fara k'an ka jibɔ kɔlɔnba dɔw bɛ an u bɛ machine bila kɔlɔn min kɔnɔ ka ji sama nin o kɔlɔnbaw b'an bolo o bɛ se kɔlɔn sigiyɔrɔma 4 ɲɔgɔnna fana ma an bɛ ji ta o la pour que ka se ka seliji ni kolijiw ta olu la en même temps i m'an ka ji sajɛw ye nin comme ji dilanyɔrɔ b'an yɛrɛ bolo an bɛ na ni ji caman ye ɲinan yɛrɛ an na ni ji paquet min ye terrain na dɔɔni b'a a ji paquet 2000 kan an bɛ na olu di mɔgɔw ma pour que ka se k'a min. An ye labɛn min sabati n'i ye dɔgɔkun kelen ye an bɛ kungo kɔnɔ yan don ɲuman ye kungo kɔnɔna de ye so caman jɔlen t'an bolo comme a bɛ n'a fɔ dugu kɔnɔ nka o dɔgɔkun kelen kɔnɔ an ye labɛn min kɛ an ye tanti 80 an y'o de louer k'o jɔ yɔrɔw ɲɛfɛ ka tila ka fini kɛ ka meleke a bɛ n'a fɔ ko so jate fiɲɛ kana na mɔgɔw sɛgɛ kama. Dumuni ko labɛn qualité bɛɛ b'an bolo yan an bɛ yan ka bɛɛ dumuni bon yɛrɛ b'a ye san o san an bɛ na jama bɛ doublé ka taa fɛ bon hakɛ yɛrɛ ti jama yɛrɛ la quoi mais Ala ko don n'an jama mana caya cogo o cogo n'an ye dumuni ko labɛn a bɛ bɛn a ma bɛɛ bɛ dumuni kɛ bɛɛ falen bɛ taa bɛɛ bɛ ji min bɛɛ bɛ taa an wasalen bɛ na an wasalen bɛ segin. An ye labɛn min kɛ dɔrɔn o de ye an ye an ni tigɛ kɔ bi ɲɛ an ni jɛnna n'a ye ayiwa an nana kama ɛ faamu. An y'an labɛn baara in kama de k'an ni di k'an ma kɔnɔ wala baara in koko mana bɔ a kɔnɔ an jɛnɛ n'a ye an pɛrɛnnen k'an ma kɔnɔ an ni a bɛ ɲɛ cogo cogo pour que a ka se ka ɲɛ ten an ye cɛfin mɔgɔ de ayiwa baara de ka nɔgɔ an ma ni kuma ye n'i ko baara kɔni alhamdulilayi yɔrɔnin kelen mais kuma kɔni an tɛ kuma kɛ la an ye baarakɛlaw de. Baara kɔni sigilen don bonda caman de la a bonda fɔlɔ ye mun ye k'a daminɛ depuis Bangɔni na Farada ka na se fo don ɲuman na yan nɔ mɔgɔw jɔjɔlen don sirakun na bɛɛ lajɛlen na. Ka mɔgɔw kɔlɔsi k'a f'u ye u kana dɔɔni dɔɔni n'u ɲɛ bɛ degun mun na ka mɔgɔw bilasira u k'u ka degun u ka na dɔɔni dɔɔni pour que degun kana mɔgɔ sɔrɔ donc mun ye kuru yɛrɛ kɔnɔna ye yan foro la yan nɔ ka se foro in lamini bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen de kɔlɔsilen don
mɔgɔw fɛ n'o ye vigile baarakɛlaw ye ka se an ka hali faso tenitigiw ma olu bɛ kɛnɛ kan yan nɔ lakɔlɔsili sira kan. I n'a fɔ ladalako la san o san dɔ bɛ fara jama kan o de hokumu kɔnɔna na sous commission ɲɛmɔgɔw o kun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ko ɲina jama u na caya ka tɛmɛ salon taw kan o la u ye fɛɛrɛ kuraw fara u ka baara kɛtaw kan walasa jama min bɛ na bɛɛ lajɛlen na se ka nisɔndiya ani nimisi wasa sɔrɔ cogo min na ziyara in hokumu kɔnɔna na. Welekala min b'a minɛ bolo k'a fɔ jama ɲɛna o de ye toujours ne jama farala ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman b'a la dɔw nana n bɛ fɛ ka na ziyara kɛ dɔw fana nana n bɛ fɛ ka na jama yɛrɛ caya jateminɛ. Wala n'aw cɛla fɔ ka sɔrɔ ka sabali de wala an bɛ ɲini min kɛ mɔgɔw fɛ o de y'an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ waati kunkurunnin de don tuma la ne mɔgɔ ye fɛn kelen i b'a sɔrɔ a ma dabɔ a kama mais ni e dusu bonyana cogo la i b'a ye a k'a ka ɲɔgɔn ye cogo a tɛna ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ ni fɛn wɛrɛ an ma dabɔ min kama o la an kɔni bɛ yafa de ɲini bɛɛ fɛ ni min ye fɛn kɛ min na walima hali n'anw yɛrɛ ye fɛn kɛ ni u ma min faamu u ka anw ɲininka a la i b'a sɔrɔ peut-être a bɛ se ka kɛ an y'a kɛ ne fili ye sinon a tɛ dabɔ olu degunni kama fiyewu. N'Ala sɔnna bɔ a kɛra an sago ye an mago kun bɛ min na mɔgɔw ka lafiya bɛɛ lafiyara o de y'an sago ye a kɛra n'Ala sɔnna. Bon kumakan laban min bɛ ne bolo bɛɛ ka se k'a faamuya dɔrɔn k'a dɔn ko c'est-à-dire karamɔgɔ de kɛra sababu ɲuman ye an bɛɛ ma an ka se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔni b'a fɛ a tɛ fɛ n'e se ka a tɛ fɛ mɔgɔ kelen ka jeni vraiment fɔ ni min y'i yɛrɛ jeni a bɛ fɛ bɛɛ de ka hɛrɛ sɔrɔ ziyara ko in na ani lahara yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na ni ye diɲɛ ta y'an bolo kɛnɛ kan yan o bɛɛ bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a la. An b'a ɲini mɔgɔ fɛ o kana ni hakili ye sira bɛ cogo min na bɛɛ bɛ sira kalama bɔgɔ tɔnni bɛ sira la bon karamɔgɔ filɛ hali ni dogo ye mɔgɔ kelen sɔrɔ a tɛ lafiya karamɔgɔ yɛrɛ bɛ so kɔnɔ mais a hakili sigilen tɛ a bɛ fɛ tɔɔrɔ kana mɔgɔ si sɔrɔ an b'a ɲini mɔgɔ fɛ u kana nɔgɔya la u ka segin nɔgɔya la sira man ɲi kosɛbɛ bɔgɔ tɔnni bɛ sira la an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ na ni hakili ye ala ka bɛɛ segin ni hakili tɔɔrɔ kana mɔgɔ si sɔrɔ kira bonya kosɔn mɔgɔ mɔgɔ nana hami mun bɛ ala ma ala ka bɛɛ dilan karamɔgɔ yɛrɛ bonya kosɔn ziyara bonya kosɔn salala muhamadu. An bɛ mun fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn o de ye sabali ye sabula ala ko kɛyɔrɔ la fɛn min y'o o ko latigɛ ka ɲɛ o ye sabali de anw yɛrɛ minnu ye baarakɛlaw ye k'a ɲini n ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka sabali nabagaw kɔrɔ parce que anw de ye jatigiw ye an de bɛ k'u bisimila na anw kɛra dusuba ye ka ɲɛsin u ma baara ti ɲɛ ka tila k'a ɲini nabagaw yɛrɛ fɛ u k'a dɔn k'u nana ala de kama u nan'u mago de kama u k'u mago ɲini hɛrɛ kɔnɔna la ka sigi hɛrɛ kɔnɔna la. An ma ladonna k'a fɔ ko nin baara ninnu kun ɲɛnamala kosɛbɛ ni wajulu kɛnɛw minnu kɛra wajulukɛlabaw fɛ ka bɔ diɲɛ fantan naani na ani alabato mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ kɛnɛ in kan e b'a ye k'a fɔ ko majigi bonya ani karama tun bɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen dusukun na ka d'a kan bamananw ko ten ko kurun kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen haminako ye ba tigɛ ko ɲuman ye o la an b'a fɔ ko ala ka san wɛrɛ ta yira anw na. Amina yarabi ala ko do minɛ ONG Educo Mali ye hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka se ka masala denmisɛn fitininw olu ka baara ko kan o kɛra ka bɛn alamisa don novembre kalo tile 15 de ma dunanjigiso hôtel Salam kɔnɔna na Bamako kɛnɛ in kan ɲɛmɔgɔya tun bɛ Mali jamana minisiri bolo minisiri min ni o ka caw bɛnnen no denmisɛnw musow ani denbaya kunkanko kow ɲɛnabɔli ma Educo Mali ONG ale fana dɛmɛbaga jɛkulu caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Sadio Sidibe ani Baba Keita olu ka sɔrɔlen don fɛn minnu sera k'an samu la an ka jɛ an k'o lajɛ. Nin tile kelen hakili jagabɔ kɛnɛ min sigira sen kan n'a bɛ tali kɛ jamana denmisɛnninw ka baarako la hakilina ɲuman bɔra ONG Educo maaw de fanfɛ walasa sigikafɔ ka kɛ baarakɛdenw ka koɲɛ kunkan o kɛra sabu ɲuman ye denmisɛnninw tɔgɔlabolo min bɛ yen n'a bɛ f'u ma parlement des enfants o ma ɲɛb'a ka nɔbila a ye walimadɔn fɔlege ka ɲɛsin ONG Educo maaw ma k'a da ka hakilina ɲuman kan. Bi journée hukumu kɔnɔna la Educo y'a invité kan ka na an kana an ɲɛ d'a kan o bɛ ka min kɛ pour que baarakɛla musomanw olu ka se ka hali bi u ka hakɛyaw sɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔw la an kɔni kumakan ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la jamana autoritéw ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka o denmisɛnnin ninnu ka hakɛyaw segi u ma. Baarakɛdenw jɔyɔrɔ ka bon an ka du baaraw la kosɛbɛ o de kadara la jamana cakɛda min ka baara bɛ tali kɛ musow ani denmisɛnninw kunkanko lahalaw kan o maa ɲɛma nin kɛnɛ in kan ale ka dantigɛlikanw bolila min kan o de ye fɛɛrɛ ani dabali min kan ka sigi sen kan walasa degun min bɛ ta ka baarakɛlaw sɛgɛrɛ dan ka sigi o la. An bɛ kɛnɛ mun kan bi kɛnɛ sanuman de don jɛkulu dɔ an baarakɛ ɲɔgɔn jɛkulu dɔ an b'a wele Educo olu de wulila ni hakilina ye hakilina k'an ka sumu sigi an ka hakili jagabɔ kɛ denmisɛnninw ka baara kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ye denmisɛnnin minnu fɔ musomannin minnu b'an bolo an ka sow kɔnɔ n'an b'a f'u ma baaraden Mali sariya ko ni den ma san 15 sɔrɔ
a man ka don baara kɔnɔ fɛn o fɛn n'i tɛ sɔn k'a k'i woloden na a man ɲi k'a kɛ baarakɛla la n'i ye mɔgɔ ta baara la a ka sara o ye diyagoya ye ka lafiya d'a ma waati o ye diyagoya ye baarakɛla ninnu dɔw bɛ si baara la u bɛ tile baara la Mali sariya dun ye heure seegin de fɔ baara la donc o bɛɛ ye dantɛmɛw ye fo jateminɛ ka kɛ hakɛw ka sabati bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la pour que sabatiw kana laɲini min nana ni nin hakili jagabɔ kɛnɛ in sigili ye o sabu bɔra sɛgɛsɛgɛli la min kɛra san 2016 ONG EDUCO maaw fɛ o sɛgɛsɛgɛli tun bɛ tali kɛ min kɛ o de ye baarakɛdenw ka lahaya o de kama nin hakili jagabɔ kɛnɛ in sigira sen kan walasa nɔgɔya bɛ se ka ta ka baarakɛdenw sɛgɛrɛ cogo min na nin hakili jagabɔ kɛnɛ in min ni maa caman bɛ tali k'a kan a bɛna kɛ sababu ye degun min bɛ ta ka baarakɛdenw sɛgɛrɛ o degun ka se ka dɔn ni ka fu sera a la n'i y'a mɛn EDUCO a bɛ kalan ko fɔ tɔgɔ yɛrɛ fɛ n'i ko kalan i ko denmisɛnw donc EDUCO yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don denmisɛnw ka hakɛ waleyali de ma diɲɛ seleke naani bolo ma Mali yɛrɛ kɔnɔ an bɛ yan a bɛ ɲini ka san 20 bɔ fɔlɔ a tun bɛ fɔ a ma ko intervida mais an kɛra EDUCO ye kɔsa in na a bɛ san 4 ɲɔgɔn bɔ sɔgɔmada in na an ka weleweleda a ɲɛsinnen don jama ma ani fanga tigilamaw walasa an b'a fɔ minnu ma baarakɛdenw les travailleurs domestiques les filles travailleuses domestiques ou les aides ménagères o ka hakɛ ko bɛ se ka sabati cogo jumɛn surtout ni denmisɛn min ma san 15 bɔ an dun ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ni baarakɛla musomanw ta Bamakɔ 100 sarada o 100 sarada 30 bɛ yen olu ma san 15 sɔrɔ o kɔrɔ ye ko sariya y'o kɔn donc sɔgɔmada in na an ye ni weleweleda in boloda ka kɛ ni niyɔrɔ fasa fana ye n'an b'a fɔ o ma ko plaidoyer ka ɲɛsin jama ma ani fanga tigilamaw walasa n'a fɔra baarakɛla an k'a dɔn k'a fɔ anw bɛɛ de ko don donc an ka baarakɛyɔrɔw la an tɛ fɛ min ka kan na n'an fana nana so o ye baarakɛlaw ka baarakɛyɔrɔ de an ka so donc an fana ka hakili to o la donc i filɛ k'a fɔ cogo min an bɛna kunnafoni di caman kɛ ka plaidoyer caman kɛ walasa mɔgɔ ka se ka denmisɛnw bakuruba la o ka baarako a ka se ka sabati n'a ma ɲɛ o baara fana kɛ a ka kɛ hukumu dɔ kɔnɔ sariya ma hukumu min kɔn a ka kɛ bonya fana kɔnɔ k'u ka hakɛw sɔrɔ k'a jabɔ nin hakili jagabɔ kɛnɛ in baaraw kun cɛra ni Van Baxi ka dɔnse ɲɔgɔnlɔnbɔ fana kɛra nin kɛnɛ in kan min bɛ tali kɛ baarakɛdenw ka gɛlɛyaw kan o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma ni ala sɔnna ma an ka laseli nataw la an bɛna na caman sɔrɔ ka fɔ aw ye an karamɔgɔ b'a Asedi Sherifu Usumani Madani Hayidara ale ka ziyara in kun kan ka ɲɛsin a ka denbaya mɔgɔ fatulenw ma laseli nata la walawalali caman o bɛna na kɛ aw ye o la sani o cɛ an bɛ kan bɛɛ di ɲɔgɔn ma aw kan bɛɛ aw ni ce